Jomeni sabu, kobe sabu, setigi ya sabu. Jomeni sabu, oye sabu, jamanye moya sabu. Jomeni sabu, ojo, ye sabu, oh la la, eta ye sabu. Yo kama she chugo ya to ni yoro jana ni nyoko akira ni kono ko yoro mi du jawo e re fele ka jite mi ne tulu bi don tiri ta kare gudu dibi so na mi kama la fosi ifele ka jite mi ne ye bala de e ni ka fara nyoko na wori daga da kai ga sira fe waru were tini bulu nya kira gre me pinandi ni ga ta ka kwa fi o be mu ne kera Fantaya sabu, Jomeni sabu, sabu, Fantaya sabu, Jomeni sabu, kobe sabu, setigi ya. ¿Cómo puede vivir mal la vida? Zai? Ai, ba shi ni dogon so kun sigile miya. Ai da ballin ya singa me bi ka yoro ni nya tala. Su ku jara ko ni. Zaidu. Ni dun sigile fle amma dumuni foi ke depe bora. An sigile mbu to ko de la me ke ma kono. Oira di kama literana filan jo na bara. Ama warne ma bide. Ama warde ma. War foi fena tene. Nere tamangele me au bi dumuni nge to ko di. Ma e ta ka de. Bari fi ya ta da ma bana. O fara le Fantaya. Go fara de seka. Mayre bara tira de. Nani ke bashi. Ana. Dia kli tu mala yana. Meta lagi. Ni fena soro mana budu. Nawo. Ibi akili tu yere la de. E ba ne akili. Ikana songo do mana ko nun na de. Senge kan ibla ga do daju ku fu ife. Ni ma fen soro na ambe jimi ti amanda. Yambe. Awo ni ma fen soro be singa. Ala ka bu. Ana yakili to ala. Ikana bwa tere be yana. Awo Ma. Men. Awo. Ala ka siraja. Ana ife na kana tayoro la de. Ai ni. Awo. Wale taro bina munye bi. Nai. Andungu bela jele mbana piu. Nganga dala. Ti fefe do se dala bulu bi kyo. Kobe sabu, Fantaya sabu, Jomeni sabu, Fantaya sabu, Jomeni sabu, kobe sabu. Angli aman. Monthly. Mobile. Wait no. Amari bara su mala en sulla kapo. Ndara na kliando ka dinga. Chenere la ma war soro de. Kadni ka anne buru ni no do sore bulu meta di mbani do kon. Rula. Jurula mari. Che. Ono me vitika sarade. Anu men gade. Basi Ya gada on. la shuta. Mukono. Oh. Tabe. Incha mari. Che barai.
Ibi ali to juru don na re. Na do ke ni war so ma rasa. Ala kan beso. Ila maine. Yala mala ga sababu do ke ni cheni. Na pasinga na re panye te fen. To ko ni ga kalanche. Ni bo so ma te fen so. Ala ga sababu ni makai. Ha? Then Ye diti ere. Ye ni alto ka multi ki. E baron ale ni ni dam. Ni ti mara ni. mano. Ai ra pa ko chen le ba ti ka. Ma. Mana se chugo bela. Bela la fonten no ni. Ni wala sana se ka sota. E ba dan ni suni no so ti yangi. Kwani ambe kwani tilibanka sama na ubanchi. Ati ni Adi kunga buni. ana. E kan te ni ma kan. Ere dunia. Ma ni ta wani. Kwa ntaka kelene emlu wari nyinga nema dumingo kana chemani. Ne ba ni na odi. Na ko no para dira na fene fene para. Ala ka veni ba. Ali bi ala ka garse ko fu. Ala ka su bija. Buri mo dige buri yala ne dige. Amandi buru ni lugo tani kono la ngudi. Ana ega dumingi ne pa. Ula ne ba. Na como beretini lo. Na wo dumingi. Como tini lo. Au tare ka gele sana au kono kara ka kai ni. Ai dumingi. Mai ta gele ya kli gele e te ka so ni na ma ko. Ura fne che mai. Me dumingi aka to kono. Atla ka la je so in kere na suma begin no be ba mas. Awo nakla la dumingi. Ora bagi mi fene te ka la mi te ka ta ni ko. La je terge do e bongi ti chi wo ko so ni me ka la ko mo. Itale mal te dala ka wa je. Now. Sala ka buri ya na so so. Ibi ada ni mali tunga bula ne ketu tibe. Jombe ni dakale dosa. Nanga bujera dungodu. Abinya na bo. Oichi. Jani dugu ka je ko tuma me suguno de ma. Naji. Warje ni ne ka saraka di. Ni ame saraka o di tang na ngori. Ame di gumu ngai ka la di. Ha? Aiwa, ibse ka tu fene. Ma. Ana. Ni ko yam. Começa a Fantaya essa mu, Jomenis, essa mu, o Fantaya essa mu, Jomenis, começa a Setigia essa mu, Jomenis, essa mu, Jamanya moya essa mu, Jomenis, ojo, essa mu. Ndegu mankan bisa. Ega nime famadia kadi kui. Nimna ken chesugo muso donjume. Nini babi ko burjalantu. Nina jesa. Imoro ni yechugo kain. Nini kera ni muso. Ana. Bien. Kuga. Baga. Amena dibi so man sigire nana sigi amiki bele ke gabo. Nik megam baga e fond la ben adam. Bashi da wan. Baswiti. Va bien. Ça va. Tiens la mto kana ku boro ki fa kuma jama atem. Yoro. Tiens la ga ko ka. Ibuga yele na re. Ai, foi tino. On ki yoku ka ni yini ya kuma be yele. Yak na ta jima wala sa. Tiens, là, kon fina ka kukadi. Emi fa ko ka de. Donc o koni me ko na mena ne bro ni kuma fo. OK, problème dala.
a diyara n ye kojugu n bɛ fɛ k'i wele o la donc bi siɲɛ wɛrɛ sini sɔgɔma n bɛ passer n bɛna téléphone fitinin dɔ d'i ma pour que an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone y'a mɛn n ka téléphone dɔ d'i ma comme ça n'i wele n ka to k'i sɔrɔ min na o ka fisa don o don ne ka na jɔ yan nɔ k'i bɛlɛ yɛrɛ kɔni ma nɔgɔn n yɛrɛ n bɛ nin ka kɛ suruku ye a ye mɛn kanu don n'i mana fɛn fɛn kɛ kanu na o ma jufa o Mbari nchi mwata le ni kore kebe kare bana. Ngata ok ne bɛ taa Ana, Zaidu. e jɔlen bɛ mun na? Ayi Ayi. n ka cɛ ne mun ye N bɛ min f'i ɲɛna, han? E kɔrɔmuso kelen in. Yamla. hali ne m'o fɔ ne bɛ yan bila nin ko ninnu kuma tɛmɛna o dɔgɔnin bɔgɔ ninnu ko parce que ko tɛ manamana ko la i bɛ nin dɔgɔnin tulo bana k'o kɔrɔ ko camanin tigɛ la i y'a dɔn ko nin tile tɛmɛna a tɛ tɛmɛ yan Ana ini jona sera nyoma ibe mi. Ini jona sera nyoma ana. Zeru ke bugo. Abe mi. Zaidu, ebe ana bugo ko mungera. Ha Zaidu. Iya bugo ko munegera. E ko ta Zaidu ida kuma ngafo. Ida kuma afia. Ha? Na fura ko fula doro ne bene bolo. Aw fu atara kanto ya no. Aw fula nyebe nyogona mene nyeta ulaw. Aw te hine nyogona. Ha Zaidu, iye ni kele ni kena amajanye fo kafa. Amajanye ali doni. Me ala kisa. Iya bugo amanyama be mari. Ima ana ima ku. Kana ntoko fo de, kana ntoko. Na fura ko flari bi ne bolo. Ha? Aw nyete ne ke tugoni na aw ni ɲɔgɔn cɛ yan nɔ. Ni ɲɛta aw fila ci la hali ne ka aw ye bi a ka di ne mais c'était ni. Aw fɛnɛ tɛ tila ka e fɛnɛ ye o ye e ɲɛ tana y'a ye. A bugɔli dun daminɛ to e fɛ nin ka k'a dan ye dɛ. A kana ci i fɛ bilen. A kana ci i fɛ bilen dɛ. I den tɛ. A kana bugu. Ne layidu d'i ma. Fo ka taa fɔ min kɛra, ne bolo tɛ ka n balimamuso la. I bolo kana d'a kan. Kana d'a kan bilen dɛ. Ana ye mun de k'i la yɛrɛ? A ye mun k'i la n'i y'a bugɔ? A ka baga ma ten dɔrɔn. Nin ka k'a fɔlɔ la ne b'a ye a kana bugɔ i fɛ bilen dɛ. A kana bugɔ i fɛ. Ana yafa n ma. Yafa n ma sa, ne balimamuso. N t'i bila i fɛ, i y'a mɛn? Ana k'i ka yafa n ma k'a tɛ s'i ma bilen. Ni e nana jɛn fila bɛ ne bolo aw kan ka ɲɔgɔn minɛ de. Han? Fo mɔgɔw ka ɲɛ bɔ an fɛ. An ɲɛ bɔ an ka situation cogo sugu bɛɛ la. Se foyi t'an ɲɛ sigida la yan. N'a fɔra k'e fɛnɛ bɛ ka tila k'i dɔgɔnin bugɔli daminɛ tan. O tɛ ko dɔ daminɛ to la ye ne da la yan. N tɛ se ko min kɔrɔ. N t'a bugɔ bilen sa. Kana bugɔ bilen dɛ. Ne ye kuma daminɛ e fɛnɛ t'o dabila. N ko n t'a bugɔ bilen. Ana, i la ka taa an ka taa an ka kuma kɛ. Ana ye a ye ta. A tɛ s'i ma bilen. N tɛ s'i ma bilen. Ana wuli a ka taa. N t'i bugɔ bilen sa. Ne b'a fɔ n t'i bugɔ wa? I fili. N bɛna ziiri dɔ de da ye. Nin kɛra waraba ani suruku de. A y'an n'o to yen. Nin kɛra misiri ye. Yafa n ma na. ne yafara. E yafara. E dun kɛlen don k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ. I b'a dɔn dɛ. Nin kɛra misiri dɔ de. A bɛ ka taa ka yaala la. A lafiyalen. A taara sɔrɔ waraba de binnen don kɔlɔn kɔnɔ. Misiri y'i kanto wara in ma. A y'a sɔrɔ kɔngɔ ni minɔgɔ ye wara in sɛgɛn. Wara y'i kanto. A ko n dɔgɔ misi i tɛ ɲa ma i k'an nabɔ. Misiri kama e b'a dɔn i ni ne cɛ bɛ cogo min. Ni ne nana ne labɔ. Ne nana ne minɛ den. Wara y'a yira a la k'a fɔ n tɛ sɔn o ma. Bi y'a k'i damadɔ de kɔngɔ ni minɔgɔ bɛ k'an sɛgɛn kɔlɔn in kɔnɔ yan. Danayabaliya ani bisengɔni o de kɛra hadamadenya taala ye.
Misini nana mun kɛ a hinɛ donna a la a ye ko jigin k'a labɔ a bɔra k'i jɔ dɔrɔn a ye bala misini na k'ale t'a to yen ko f'a k'a dun u tor'o sɔsɔli la Suzaniba nana Suzaniba ko k'a dun kɛra cogo di u donna kɔrɔfɔ ɲɛ la u y'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ko nin ko in filɛ nin pour que ale ka nin kiti tigɛ ka sariya tigɛ ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki waraba in ka segin ka don kɔlɔn kɔnɔ a nɔ na n'o kɛra misini k'i ku don k'a labɔ ale yɛrɛ ɲɛ k'a ye n'o kɛra ale bɛ se ka seereya tigɛ i b'a ye a bɛ mɔgɔ mɔgɔ hakili la k'a ka tigi i t'a sɔrɔ o de lalɔnnen don waraba jiginna kɔlɔn kɔnɔ Suzaniba i kanto waraba ma misini ma e ka to yan n'a bɔra k'i sɔrɔ a bɛ baara da e kan o kɛra misini tila cogo ye i ma e yɛlɛla sisan an ka ɲɛnamaya yɛlɛla ma Amina awɔ yakili t'i yɛrɛ ayi ne y'a f'i ye ma ka bere kuma bɛɛ i ka to k'a ka bere gɛrɛ a la awɔ n'an tila k'a ta awɔ a ka teliya dɛ Papa. Oui, mamie. Ça va? Comment est-ce que tu as fait là? Non, mais le problème. Je vais arrêter ce soir. Où est-ce que tu as reçu là? Sugula. Sugujara. Ah, déjà. Ka dunya kun da nun gira. Wa don mu fai gini ne ali. Ka ni ni gira. Ko kadiya. Ah, sai. Wa na fara mu mutara. Ni awa wati juli. Ebi ne filo doro ni juli mo go shiti anno. Wa ni mana ge tu aga ge ni to bili ga ti mane ben jo tula ni biga entretien ke. Mais ni tsira mo place dare. Et n'a fɔra cɛman tɛ du kɔnɔ ne kelen dɔrɔn denmusomani kelen ale n'a fa dɔrɔn du kɔnɔ o b'o tɛ ko cɛ ɲuman ye dɛ ni kɔni ne bɛ fɛ k'i deli i ka sabali yɛrɛ de i k'a kɛ ne kama i ka mama bila a ka segin ka na. Mami, n'i ka kuma mɛn mais fɛn dɔw bɛ yen a tant que i m'o sama ka s'a dan na i t'o nafa dɔn. I ye denmisɛnnin fɛn caman bɛ yen mɔgɔkɔrɔbaya hukumu kɔnɔna na i t'olu ɲɛdɔn fɔlɔ mais problème foyi t'a la ni nin yɛrɛ hakilina bɔra e la k'a sɔrɔ k'a fɔ ne ye n y'a fɛnɛ mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛ hakili to a la. Papa k'i hakili to a la cogo di? Non n bɛ miiri a kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Ko mana kɛ cogo o cogo ko mana tɛmɛ e ni ɲɔgɔn cɛ ne ye den de ye. Mais n'a fɔra aw ma nin kɛ depuis ne fitinin fo ne ye n fa dɔn k'an ba dɔn wagati min na aw bɛ ɲɔgɔn furu sa. Papa tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka nin supporter tuguni ne tɛ se parce que ne tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye bilen fɔlɔ temps minnu tun bɛ ne bolo du kɔnɔ sisan olu si tɛ ne bolo e bɛ ne surveiller hali ni ne ko n bɛ bɔ i b'o bɛɛ surveiller n'i ma chauffeur bila ka tugu ne kɔ mɔgɔ dɔ bɛ taa ne nɔfɛ ekɔliso la ne tɛ se ka nin supporter bilen ne bɛ tobili kɛ ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la Papa ne sɛgɛnna a lajɛ i ka mama bila ka na. Ok, problème t'a la komi tobili kɛ yɔrɔ don ani baarako yɔrɔ don ni n terikɛ dɔ kun kumala la ale bɛ Maroc donc n bɛ n'i bila ka taa ale ka yɔrɔ la. Ne mago tɛ Maroc la ne mago tɛ diɲɛ yɔrɔ si la Papa ne mago bɛ n ba de la. N'i ka kuma mɛn je vais essayer de voir. Donc n'a kɛra cogo min na on va en parler inchallah. Bi n bɛ so kɔnɔ n tulo b'i ka kuma dɔ la n tulo b'i ni dɔ la pɛrɛn-pɛrɛn na ɲɔgɔn kunna o tun ye jɔn de ye? Papa wotorotigi de tɛ yan depuis ne kɛtɔ k'ale wele k'a kan ka minɛn ta ne ko a ma ko 40 de bɛ n bolo a ko awɔ an selen yan nɔ ko ne ka 20 fara wari kan. E mami 20 faralen 40 kan o bɛ mun bɔ e la? Bɛnkan ye bɛnkan de. Ne yɛrɛ m'a fɔ e ɲɛna e kana taa i sen na sugu la mobili jɔlen filɛ so kɔnɔ mobili ta i ka taa. Ne tɛ taa mobili la ne tɛ taa moto la wa n tɛ moto taxi ta n tɛ sotaramani ta Papa ne mago bɛ n ba de la sinon ne mago t'i bolo fɛn foyi la ni mɔgɔ tɛ yan. Ni kɔni ye min kɛ i b'o kɛ. Come samuel
Fantaya e sabu, Jomenis, Munye sabu, O Fantaya e sabu, Jomenis, Kobe sabu, Setigia e sabu, Jomenis, Munye sabu, Jamanye moya e sabu, Jomenis, Ojo, Yes sabu. Oui, petit, ça va? Man bara. Ko be chori? Amela to. Bashiti la. Ba. Ne bɛ ka pipi kɛ la o kuma mun ne b'i la? Kamana gani jigila tigɛ de bɛ ka n tagama sira gɛlɛya. Kamana gani jigila tigɛ? Awɔ. A ka to I ka wotoro kari kɛrɛfɛ I ka don. Kobe sabu, Famaya e sabu, Jomenis, Munye sabu, O Fantaya e sabu, Jomenis, Kobe sabu, Setigia e sabu, Jomenis, Munye sabu, Jamanye moya e sabu, Jomenis. I Fantaya o ye bateri. Ne fa bi. Nga a bɛ na fɔ a tɛ yen. O fana kuma jumɛn tuguni? Bari ni fa ye Ala ɲɛnamaya don kelen de d'i ma yan'a ka sa. O balolen no I kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. Ça c'est vrai. Ne ni n ka musokɔrɔba de bɛ yen ani n dɔgɔnin. An ka cɛkɔrɔba fatura nin y'a san kelen. An bɔra an ka dugu la ka na. An tun bɛ luwanse la yɔrɔ min. Luwanse juru cayara an na olu y'an gɛn. Ne ni n ba ani n dɔgɔnin bɛ so laban bali dɔ de kɔnɔ. N bɛ wotoro boli. Ni ye fɛn min sɔrɔ n tɛ suɲɛni kɛ dɛ. N tɛ bin mɔgɔw kan n tɛ walita fɛ. N bɛ n wɔsi ɲini hali n'o bɛnna dɔrɔmɛ 2 de ma. N ba ni n dɔgɔnin kelen don k'an bonya o kan. An b'o don an m'an da. O degun n'o jigilatigɛ de kama hakili bɛ to ka taa ka sɔrɔ farikolo bɛ tagama la. O de la I pilasiɔni kɛ n ma se ka bɔ a kalama. O degun de bɛ n kan bi. Ne ka laɲini tɛ n yɛrɛ kun ye dɛ. Ne ka laɲini ye n ba ani n dɔgɔnin de. Walasa an dɔgɔmuso kelen ka se ka lamɔ lamɔcogo ɲuman na. Walasa a ka mara sɔrɔ a ka se ka furu yɔrɔ dilan. An ba Ala y'ale kɛ maa ye a ɲɛ tɛ ko la. O degunba fɛnɛ bɛ n kan. Mun kɛlen don k'an bila ɲɛnamaya yɛrɛ farifaga la. Non, a ma nɔgɔn. N y'a bɛɛ lajɛlen faamu. I yɛrɛ ko k'i tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Zeyidu. Zeyidu. Buna adamadenya filɛ nin ye c'est pas du tout facile a ma nɔgɔn. Jɛnatigɛ kɔnɔ ko min ye sɔrɔ nin ni ɲɔgɔnna baden de bɛ duguba kɔnɔ. U sɛgɛnnen don. Taayɔrɔ t'u la, jigi t'u la, somɔgɔ t'u la. U t'a dɔn hali u bɛ dumuni ta k'a dun dumuni na. N'i y'i miiri olu ma k'e yɛrɛ Ala y'a nɔgɔya e ye a ye fɛn d'i ma I bɛ se ka ɲɛ mɔgɔ minnu ma. Ala ye fɛn kɛ ne ye bi ne ma fɛn di Ala ma. A ye kɛ nin cogo la tan e ma fɛn k'a la. Fɛn o fɛn ni Ala y'a kɛ dɔn o de ka ɲi. Ne kɔni t'i dɔn kosɛbɛ mais I bɔra ka kuma minnu fɔ ne ɲɛna. J'ai tout attendu et puis a ye ne hakilina caman sɔrɔ a kɔnɔ. Min kɔni kun ka di ne ye sisan an bɛ taa aw bɛ yɔrɔ min na aw logelen don yɔrɔ min na an bɛ taa yen n bɛ taa ɲɛ da yen kan donc ni o kɔfɛ n'a ko tɔ kan ka kɛ cogo min na donc on va faire comme ça. O diya ye dɛ. Ala sɔnna o diya Ala k'i sara. Amina. Hali ka d'a kan e dara ne la ka don I ka mobili kɔnɔ ka n da kɔnɔ kuma lamɛn waritigi ka ca dugu in kɔnɔ yan nka n'an jɔra mun ka da la u b'an gɛn de. U b'an kɛ mɔgɔ fu de ye. Fantanya de y'anw kɛ fala ye k'anw kɛ zo ye k'anw kɛ jaluba ye. Fantanya man ɲi. Non a ma nɔgɔn. Nka n b'i fo dan tɛ foli min na. Buna adamadenya ko caman b'a kɔnɔ Zayidu ko camanba de b'a kɔnɔ mais ni Ala ye min kɛ don min na dɔrɔn o ka ɲi. Donc an bɛ taa sisan an bɛ taa aw fɛ yen n'anw sera aw fɛ yen donc ni n yɛrɛ ko situation ye cogo min na m'o fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ i b'a mɛn. Baasi t'a la. Kobe sabu, Famaya e sabu, Jomenis, Munye sabu, O Fantaya e sabu, Jomenis, Kobe sabu, Setigia e sabu, Jomenis,
sabu jamanyemo ya sabu jombeni sabu ojo sabu oh la la eta sabu Fama alamane ke jamanye mo ke jandu so Fama ya ai wati me ka hina do be no Fama alamane ke tevite ke jandu wani be no O devite ai wati me ka hina fama be no Fama alamane ke setiki ba jandu yati me no Nyema ya ai wati me ka hina Yes, I will. Oh, come yes, I will. Fantaya, yes, I will. Yes, I will. Fantaya. Nse sumo. Ana ya koni, ana iti kuroba ni mo kumasi. Ayu. Ina fi kumiro kudimi, ana ba judia wallahi. Wallahi. Kuma be am soroba de dali kumiro. Eti da woni ni machi. Ai Jameson ne ko sawo na. Zai du ni doni duda. Ha? No be manga dola ne wani tigi doni. Ah na ma eten ni. Jani du. Ko di mata gara nyini ngana sen sigile maya. Ai. Gara ni. Zai bunton to kon nande. Ai nena nyoy kare kono de. Awo. Donne ay position de manager. Donc ne njo ka nyini ga. Donc aduna ka kuma la ka kuma nyofoni na. Vraiment au flé wati na ne au segena. Segena koi. Au segena. Mais akun kanne. Akona angata ne fi. Donc nan sira ami kuma ka ni. Nati ka mo bashi. Aya te kama bashi. Nga ambi sira ga dimba ya ta fanfela fenel. Ai akona sira la. Nani ndim sun drone be sokoni. Ayo. Au sega ulida. Ayo. Ana. Awo. Fama alamane ke jamanye mo ke jandu so Fama ya ai wati me ka hina do be no Fama alamane ke tevite ke jandu wani be no O devite ai wati me ka hina fama be no Fama alamane ke setiki ba jandu yati me no Nyema ya ai wati Enfin, ami fuku. Ai ni te foi. Ami fu dante fu le. Te foi. Adama de ala ni bebala. E waro buna adama de chamambe. Ni kabe bo chamamba de so. Voilà, donc ni kay mo soro. Mo nga ala jela ki kula na ala fan fa ke do soro ni kay. Donc ibata ni encourager aider ci donc kana son ko roma ni ala sonama. Ça sera so. Donc on va bien parler ala sonama ya meta. Ni afi maana ikia kitu makabiri kola. Awusa ne kuma da na bla ne. Ida da na bla ton fere. Juri ya ma din jeng kana tuka ana che. Oteta. Bukan jina mo dim seni ari ba. Dim seni ajume. Ana msokoroba ni chebora na fa ana di ko dim seni. Amasi? Ayana masi. Ago no ke mangan ko sa. America la msoroba kabiri. Anye kabiri di. Amano ko mene. Ana ete kolla. Ebe ama nega golko bana. Kay golko ba? Awo. Ek me classe jolla. Ning mi 7e mila. 7e. Allah sonama. Amino benya nyini. Inshallah. Abidjan. Kalanga di kon. Kalanga nego. Okay, problem tala. Voilà, nega yoro fleni. C'est ça. tiens, les dawana yoro yimi.
Ma kan sera. Da wala yoro. Yani an ka du ye. Voilà ne ni n denmuso dɔrɔn de bɛ du kɔnɔ. Awɔ. N b'ale wele a bɛna a bɛ taa ka chambre yira n na. Awɔ. Seyidu komi e ye cɛ ye so kelen ni a fɛn filɛ couloir kɔnɔ donc e bɛ si Ana ni a ba bɛ si yɔrɔ dɔ. Mami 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 tɛ yan. Apa? Viens. Hakɛ to i ka sɛ dɔ ɲini. Ni tɛ kuma caman bɛ nɛgɛ fiɲɛ la dɛ. Toi aussi. Ni mɔgɔ min y'a to mɔgɔ ma kuma fɔlɔ la. Désolé. Ninnu kɛra i ka mɔgɔw ye. I b'u fara i yɛrɛ. I b'u k'i dɔ ye. Nin tɔgɔ ye Fadu. Nin y'a ba ye. A dɔgɔmuso filɛ nin ye. I bɛ tila i bɛ so yira ninnu na. I bɛ si so min na. Couloir kɔnɔ ka taa min dunnen don i ka so la. I bɛ couloir kɔnɔ so nin yira Zayidu la. Zayidu bɛ si. I y'a mɛn? Ne ma foyi faamu fɔlɔ. E fɛ ka mun de fɔ tan? Mami, ninnu kɛra an dɔ ye. N'u fɛ k'o de f'i ye. Mun y'u k'an dɔ ye sisan? Ne de y'o k'an dɔ ye. Ne kɔni dɔ. Donc ni ne y'o k'an dɔ ye, i fana b'u minɛ k'o k'i dɔ ye. Ma de ta ye so. I bɛ ma wuli n'a jɛra n'a ye. Mami, je veux pas que i ka n ka kuma tigɛ la. I y'a faamu wa? I ye n ka kuma faamu wa? Ka muso wɛrɛ n'a denw ta ka na k'i bɛ n'o kɛ ka ma jɔyɔrɔ falen. Wuli i ka taa ninnu ka so. Ana ne tɛ ka nɔfɛ ka so yira. I bɛ taa ma bila. Ne fa ye ni problème na don i n'i ka denbaya cɛla la. I tun t'a to anw bɛ yɔrɔ min na an ka to o yɔrɔ la. Ninnu ye denmisɛnninw de ye. An bɛ tila ka kuma kan. Ni denmisɛnninw de don, u ma fɛn faamu halisa. U tɛ diɲɛlatigɛ ɲɛdɔn. Ale bɛ k'a ba nɔfɛ kɛlɛ de kɛ. Voilà, i b'a dɔn adamadenya la ko caman b'a kɔnɔ quoi. Mais n'an bɛ sigi la an bɛ tila ka kuma ɲɔgɔn ye halisa. Zayidu, i bɛ wuli i bɛ t'i ka so kɔnɔ i bɛ taa ji dɔ kɛ k'i ko. I y'a mɛn? I b'i changer i y'a mɛn? Mami tɛ yan? I ye so yira a la? Ana dun? I ma fɔ ne ka taa so yira a la. Ne ko n k'a ka n'a ba minɛ a ka taa n'a ye so kɔnɔ. K'a minɛ ka taa n'a ye wa? O man b'a la. A tɛ yeli kɛ. Muso ɲɛ yɛrɛ ne sigilen filɛ k'o tɛ yeli kɛ. O tuma mɔgɔ ɲɛ tɛ yɛlɛ o kɔrɔ k'i ɲɛ b'i ko la. N'o tɛ ne min tɛ ka plan de kɛ la o kɔrɔ. Ale yɛrɛ ɲɛ filɛ cogo min na ɲɛ bɛ se ka plan. I tila ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc i y'o ta la wa? Ne fa an bɛna so kɔnɔ. Awɔ. Wa ko nin ye fɛn ye wa? Mami sabali. Mami sabali dɛ. Mami jinɛtigɛ dan tɛ bi kelen koyi. F'i k'a bila i kunna k'a fɔ nin min kɛlen filɛ ka ninnu sɔrɔ nin ɲɔgɔnna dɔ bɛ se k'e sɔrɔ don n'a nataw. Wa nin muso in n'a denw kelen don ka complot kɛ komi sa cɛ t'ale bolo e fana ye muso furu sa sa n'a nana sa k'a ɲɛ finnen don e de sigira waritigi ye sa e bɛna taa ale ɲɛ furakɛ ka tila k'a furu o tɛ yan. Mami ne bɛ k'a fɔ i ɲɛna halisa sabali dɛ wari sɔrɔ kun ye mun ye
wari di kun ye mamu bɛ fɛn kelen f'i na n'ala ye wari d'i ma wari min na i ni mɔgɔw tɛ se k'a dun i tɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ n'a wari walahi kana ala deli wari sugu la. Papa e dɔgɔnin joli bɛ luwanse la. o ye olu ye ko bɛɛ n'a cogoya de. Sani i k'i bolo pa ne dɔgɔnin foyi tɛ yen ne dɔgɔnin foyi tɛ yen ne m'an se kɛ min a si ma bɔ a sira fɛ. Sabu ne ye faamu ni wari b'i bolo kɔrɔ i ka muso la don wagati min ka di ye i ka muso la bila wagati min ka di ye. ne y'a f'i ɲɛna k'i kun ka dɔgɔ i ba ka ko ma la n y'o f'i ɲɛna i ba ka ko tɛ bi ko ye i kun ka dɔgɔ lamɛn. ne kun dɔgɔyara o la cogo o cogo papa ne ba de don wa foyi tɛna bɔ ne ba ya la fana n bɛ min f'i ɲɛna musow u bɛ na nin tɛ ɲɛfɛtɔ na de yan wa kulo kelen ni bobow bɛɛ bɛ na yan papa. denmisɛnnin yɛrɛ tɛ se ka mɔgɔw kumakan mɛn cogo di de n'i kumara f'a ka kuma n'i ye dɔ fɔ f'a ka dɔ sɔrɔ ka fɔ. a yɛrɛ mana a mɛnna sugu ni dugusajɛ cɛ cɛ dɔ de ɲana anw ma k'an ta ka na anw bila fɛ yen nɔ. o ye mɔgɔ ɲɛnama o la dɛ o mɔgɔ na sugu min bɛ dugu kɔnɔ halisa. cɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye. i yɛrɛ nin saba kan mɛn. ça va. ko bɛ cogo di. wala an condition ɲɛnama na yan nɔ. baasi foyi t'a la. yɔrɔ kuma bɛɛ ne ye sorti ko nin fɛn na i bɛ kuma dɔ sɔrɔ k'a fɔ. e yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn kara k'an t'an yɛrɛ bolo an bɛ mɔgɔ de ka mara kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn. o fana ye tiɲɛ. payi Ana ne b'a fɔ k'i ka taa fini don i b'a la minɛ ka taa ne ka fini kura ta k'o don heyi ne t'i dɔn dɛ ne t'a dɔn i ye mɔgɔ sugu o sugu ye ne ɲan'i ma dɛ bi sabili la i ka taa fini dɔ ta k'a don mais i bɛ taa ka fini kura ta k'a don mun na. tila i ka na n ka fini bɔ. fana mɔgɔ na sugu jumɛn. cɛ min nana n'an ye o den de don an b'olu de fɛ yan. i nin ye nin kɛcogo bɛɛ de yan. non a tɛ condition na yan nɔ. cɛ ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye mais a denmuso de ka ko ma nɔgɔn depuis an nana an ka ko ma se ka diya denmuso ye mais a bɛ kɛ cogo di. awɔ taa sani ne kɔrɔkɛ yɛrɛ. dɔgɔnɔ de b'a bozo. Mun dɔgɔnɔ ye quoi? A ye dɔgɔnɔ de. Ka ɲɛ min. Kan fɔ Fati. Sabe ni y'a ni clip la de ne bɔra an ka dugu la. Gɛlɛya y'a ne bila ka na yan. I y'a faamu wa? Ni nana wo la ni bɛ baara ɲini ni y'a ni clip la de ne bɛ ka baara ɲini ni ma baara wuli. Min maa ma. Dɔgɔnɔkɛ. I da fini ma kuru. N kɔrɔ. Ne yɛrɛ fɛnɛ ne ni ba ani dɔgɔmuso de kɛ yan. Bi y'a tile fila ma dumuni kɛ. Waritigi dɔ de ɲana ma ka taa n'an y'a fɛ yen. O dɔrɔn de bɛ ne bolo. N bɛ fitini fitini ɲini a la k'a kɛ ka n ba ni dɔgɔnin dɔ ye. Bamakɔ la ni bolo n'a bɛ Bamakɔ bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ne hakili ma wo don. A ɲɛ dogolen n'aw la yen. Bayankara n'i ye sɛgɛnɛ yɛrɛ ne bɛ taa Bayankara bi n bɛ taa baara kɛ yen. Bamakɔ yan foyi tɛ yan tɔgɔ dɔrɔn de don. An kana Bamakɔ ni Bamakɔ diyara minnu na aw bɛɛ fana bɛ cɛ ka kan ka na Bamakɔ tɔgɔ dɔrɔn de. O don parce que la ni plan dɔ tɛ nana a y'a nafolo sɔrɔ a taara o kama ne fɛnɛ nana quoi. Voilà a ye wari sɔrɔ a cogoya min na e b'o dɔn. I t'i sigi an k'a lajɛ. O y'a bɛ diya ne ye. E b'a dɔn donita yan donita tɛ kuma bɛɛ. An bɛ tile ban k'an sigi tile de la yan. Dɔgɔnɔ ni muso ɲini ni muso ɲini. Ne b'a ye ka minɛ bɛ taa.
ne kile be ban na ya ne ko kile be ban isi mi kile woro iti mar e won o de mana na ya mar sura bi ke wa bisi bi wo sura ma bisi oh doro me muwa ka bo kalaba ya ka ta sawali ha kalaba ko na ya doro me ta wa we boro de na fana ka to bursu ko ne alla fiya ka bo ko sebe na lagi di ba era na ma hera so ha am ne ra ku watu ni na lagi u ba ni mo e me gardien ha dogono be gardien ke yan ko sebe oh ko ne awu ni ni ane sindu ka ne bulu do ka pembe ke ni ma wuso do be bula ni te basi oh ne be chemi fi mini ka barako kuma fo ay wo bi janne ma de dogono do ma ko ko dalilu la ko sebe ku ta ku be ko yaro ko mi mama wo se were de e ka wo kuma wo chenu ni na lagi e mo ko nyina ma no parce que la bo mo ko le di mo ko nyina ma suro ko mi na bo e nyo na wo aka minente taw mine ate so waram san fo te ko mi mama nere ndi puy butai tu ni sele e wala shimi wala na ni sukura kan ni soro yorom nan bisi ke wote ali wo dongo folo su ya ni mine dogono ke fene ngele ade ni nana ni ka fasere ma daba mo do de anyana ni maka ni ka fasere dafa kwa pour ka ni bisi rasia basi tala anga sigi comme mo ta garsige bo fando wo se were i nyana kala kala de ni doni mun bulu timina nja ko ni ibe kuma do fe alo tikma fe awo ibe do ka doni mine ya te do ka ya abki kono ki zuni ba mo ko te Fantaya tire ti Fantaya te al fitini nga bi ne bitano fe mi ka barako kuma nyefo nga patron nya wo bi jani ma de ya fo wo abi jani ma re mo ko gele ya chuga te kile udale no do kono la ko sebe bulu ta ku bla ko yoro garde lila chama ni chama wona na bama wala wo bi garde yari law ni na lagi ne o soro kade ya ye wo bi jani ma yere di nan ya wo ge bi jogo flash ni ni na lagi antita anga to ulaje wo bi jani ma yaay mo muturon li drome mo ba dongo do muga negle ma yere halala do halala ni no warbe ne bolo ngache nta do malboro la mi ba ka ko be sabu fama ya sabu jomeni munye sabu o Fantaya sabu jomeni sabu ko be sabu setigi ya sabu jomeni sabu munye sabu jamanye moya sabu jomeni sabu ojo yes sabu oh la la Metrage sabu Fama ala manike ana ke no ana ne biya fo na inga kana na yoro je ni la ni be dunyi ngona to ko disisa ana ne ala ni ka ya awo ikle sa yene sirai kiki ada ne ga mun kuma sire mayansa enye mai eni ala tene ba enye mai dimsin ko kalabanci ake musu goroba fara kalabanci ayabana waso mo wori genne ga boy si ko la ma kira tukoy elme du mom ni ga bi ni ga ni dan ta ni ko di ko on ni sna ba mena do kono na me ande e binare ya tu se enta lo nai nama Ana ini kan ada nanya kasih. Ini mau ayam. ni jeli ko
bina min yele Ni wodo na ne jolo. ne jolo so tigi de ne Abe ni jamani nure ni na ala ni re. yi ne te to ya fa fe ne E pa be mi wo ko ne ma. Dogono. Imu, nya fi yene mo bi mu yene mo yego. E di ta ke kele ti nyete menna. na mi se kele la te so to ka don ko te Nego. Ira so wala. oh mi Ha? Ni dogono dia pura bayangara. Dia kuma. Oh, ku abagena para ni. bara Gardien, ku re kada ko se. oh kana yoro me gar Iya so ba ka do. afa o yere ta anda mana gardien ya oh ni ya le na bali ko ne jamani no na ale na ya no ko gardien ya le ta de bosa Dogono ale ni ma clara de. Ni kan da na yo. oh yere ma ku du no ko ali au ma shiro yere so ka fere o no ko oh ko don na ko bayangala ni ako buwa no e di daga ne balia bayangala ko tigana moti ko fara mina kana sara no nga da yere ni fa na wallahi o bi bibla o ti shia Ni dinsa. kale de wallahi o ti shia karamba Mani bi kana da na. E go ne kana se ana. Ana ti ma ke ana ta ge tu go. Bere ko ana ma ya kapta ka yere la ka bere play bro. ko le ni ya ni yo ko ko ti o be se ga ni Ale no mo mo ko tara. Mo ko se ka kare ko na kare ko di. La ani dun kana sin ko en fe ka pese nga kana ka jibo ka kare ko. Ni bi bana wule kare ko nan. Aw mo se debe kle ko ra. Ah, wa ye ko kle ko sini ko ka jabu ko do lan. Ça va? Comment? Vas-y là. Qu'est-ce qu'il veut souvent là? Eh, on va y avoir le radar. Ana e o do mo ko bure ka karana. Ana ki tara ana ko mo wale. Ati ni so ba bere ko le ne. Am kla ko ko kle de na do ha. Demsana ba. Demsana te yoro den la jang juri nya ko ma yana ka des. Demsana ko ne. Mungerela. mungerala zai ba ko ne pure mu plate Ka je la ke bo. ne bile sera ma fa ne Mana masama ko. ni na sisa ko na na soro sano ndam jolo no ya ron na ni ma poige o ni na ko ni mina do parale ano sa ni fira ko ne jamane do sisa no o kele no para plajara la ne ko Mami. Non. Attention, on va faire Mami, ça va le boy. Ne lui comment nous finir man. Il n'a pas meuble à nous là. Yoro modèle. Et yo moi n'y a pas de numéro. Ni wan tu bien ni beta ma no. Ta. Ni ko kite nu ni be fere ka ta. Mu ne gera. Wai be ne ke nu ne kama. Ite mo mu so mo re tu goro. Mu kele ne kela man. Mu kele ne kila. O mane bua. U te bagaye ma jamais ke bugo. Ibe so yo kuro de kula. Wa ne ba do al ni e ko ke nu na wallahi uti. Ne para so no kana jo na ne jo ne sura no ko ne jamani no ne. Mami sabali. Sabali. Yoro yen ka harda yi. No me da ma no. Ni mo ko ka te ka sima sabali. Ça c'est quoi ça? Ire ni e den jama ka bla ire la dro problème ni. Parce que ne dengelen no muga fembe to atala muga a moromene ba fo dere ni o ne muga bla ni mara ko la zaidi au kana fu ifo na ife fo wa ayatu ayana ko wutu domina abena fam o doni bi fele
me e fo se Di fa ne sira na ni de tu do mi na ko kan ayere mai fiye woni te fa ka fiye re de blai ni ka di ma ya ce ai ayena ka se fiye mai kun ta to an ati kan ta no la fiyan foyi tɛ nin na fiyan foyi de taara ne de ye chef de famille ye ne den de don donc ne b'a corriger k'a bila yɔrɔ min ka di n yɛrɛ ye n'a ko k'a ta o ye a b'a ta kɛ a ba taara cogo min na a bɛ se ka ta kɛ ça c'est quoi ça denmisɛnnin tɛ se ka ladon cogo si la nin dɔ ye sa ni ale tɔgɔ mara fa yan ka i b'a dɔn bama dan ka da la ne ko ma deni ka yi adamaden mɔgɔ tɛmɛ bɛ gɛlɛya sira fɛ walasa n'i ɲɔgɔnna wɛrɛ y'a kɔnɔ i ka se k'a dɔn a tigi bɛ fɛn min na n'i ye mɔgɔ ye suma la i b'a jateminɛ n'a ma bɔ tile kɔrɔ ka don suma la a bɛ don suma na n y'a ye a y'a ka gɛlɛya ɲɛfɔ n ye ne y'a yira la k'a fɔ ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ gɛlɛya de kɔnɔ donc ɲana ma fi sabilillahi ka nin ba ta ka n'an bila fɛ yen se tɛ ne ye ŋana ɲuman bɛ yen ne fɛnɛ b'a ta ka na ka baara ko fɛnɛ surunna ne bi i ka hinɛ a fɛ adamadenya de don i t'a sɔrɔ i bɛ ɲa dɔw ma o tigi bɛ tila ka diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ ka ala deli tɛ fɛnɛ mɔgɔ sigilen ka tu dɛ voilà fɛnɛ ko gardien de ka d'a ye e b'a dɔn ne fɛnɛ ye mɔgɔ ne ɲɛna sunɔgɔ ka girin n tɛ se ka don gardien la n'i nana baara ko kuma f'e ɲɛna sisan n'i maloyara k'an ta k'an bila kunna don dɔ i ka bonya ka ci o kama baara in ka d'ale ye a ɲɛdɔn m'ale la a kanu m'ale la ne fɛnɛ ka ŋaniya ɲuman ye ka ta ka ɲɛsin a ma k'a bonya segin ka taa e yɛrɛ ma problème t'a la k'i tɔgɔ yɛrɛ o bɛ nin wele Amadu Amadu i bɔra dugu jumɛn la ne bɔra Bajangara Bajangara ko baara ka di i baara ka di ni na wayi i bɛ se ka baara kɛ yɛrɛ ne bɛ se e tɛ ne la ne bɛ se fɛn kelen de ka gɛlɛn ma dɛ kalabanciya ye ayi kabini ala y'a diɲɛ dɔgɔnɔ i tɛ dɔgɔnɔ kalabanci tɛ wo ye n kɔni bɛ baara d'i ma Zayidu kama o bɛ diya ne la dɛ i bɛ da nin kɔlɔsi komi mɔgɔ yɛrɛ tɛ kɛ a ka caya kuma dɔw la i b'a sɔrɔ Zayidu ba kuma dɔw la a mago bɛ kɛ moto la o b'a sɔrɔ Ana bɔra i b'i hakili to a fɛ i y'a faamu n y'a faamu n y'a faamu voilà donc n'i ye sarako kuma ni fɛnw donc an bɛ tila ka kuma o diyara ne ma ala k'a ye sara min na ayi o tɛ foyi ala k'a ye sara o tɛ foyi Zayidu n bɛ don so kɔnɔ ka na basi foyi t'a la aw baro i bɛ da cogoya ninnu ɲɛfɔ an ye y'a mɛn awɔ basi foyi t'a la na e yɛrɛ ma kuma dɔgɔnɔ i hakili to a la dɛ ne n'a lajɛ ni a y'a min fɔ sisan ni y'a bɛɛ faamu ne n'a lajɛ i k'i jogo ɲɛ i ka baara minɛ sɛbɛ n bɛna minɛ tuma dɔ bɛ giri baara kɔ o t'a laban dɛ o sɛbɛ dɛ mais o tɛ dɔgɔnɔ ye ne n'a lajɛ n bɛ n'i baara y'a dɔn o de fɛnɛ kama o danaya de kama ne fɛnɛ y'i ta n kɔ ka na n'i ye ka na kuma don i y'a faamu i ka baara minɛ sɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra ka min to i kɔ so i y'a mɛn yan k'o fin cogo ye kelen o mɛnɛmɛnɛ cogo tɛ kelen dɛ i k'i ɲɛ tɛmɛ ko bɛɛ kan a den ye i k'a to yen dɔgɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ mɔgɔ bila i den ti mɔgɔ tɛ jeli bila dɛ ne yɛrɛ y'a ye sisan ma a ye kɔrɔfɔli min kɛ sisan den ni masa cɛ de don a b'a kɛ de sinɔn a bɛ digi a la a bɛ ka den bɛ cogoya min na sisan a bɛ ka dusukun di nka a ye fɛn de kɛ hɔrɔnya la a kan ka min kɛ i k'i ɲɛ tɛmɛ a den kan n y'a bɛɛ faamu ne n'a lajɛ ne bɛ taa lajɛ ni ye Ana ye ma Ana ta tɛna se ka to tan tɔ dɛ ayi ne tɛ s'a ma kɔni n m'a yira la k'a fɔ ko kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ ye min ye ne tɛ s'a ma i k'a wele dɔrɔn k'a nana a tɛ ka maa musokɔrɔba fili den to ten i b'a fɔ ko ala de bɛ ni cɛ in sara dɔrɔn o kɔni bɛ dugawu dɔw kɛ ala ka den yɛlɛma k'a k'a sago ye i m'a faamu dɔrɔn de n'o tɛ anw tɛ yan kojugu kama o wa an yɛrɛ ka laɲini tɛ nin ye Bobo gizu kana nte. Aisha atwa ka me? Mo photo lolo. Photo. No ni nyana koju. Isi nyama ngabote la. Ika photo ka ni te we ni tata sama nyare. Atu ya bukla ka nyaw. Muka kuma nya fina kum kila ki bule doro. So ne tare ka ngata mune gesa. Ni baga ifenye. Jumai. Aga minando di kunanga. Aya kami no tunne ne ba mina to ni ni ngada. Ke baga minan tun jowe. Odu ko rega mi yere kuma la gi bo o ki wala. O to isa ne ba gona atike da ne ga kali ta to. Ibara ne ko ga ni bai. Me were ni kun klete manare alim na nga sanga na tega de kulo. To isa anga dugula ngale de alle de ga gawai. Sinti shuwa.
ne bɛ taa karamɔgɔ mago bɛ kara e mago bɛ jɔn na kara an b'a karama ko i jɔ e mago bɛ ne bɛna mun fɔ ne ye i tɔgɔ e ma ne tɔgɔ mɛn sisan ne mago b'ale da de non e tɛ n tɔgɔ f'i ɲɛna Zaidu ne bɛna taa maa ka tɛmɛ ka nin jɔ i se jɔ ne ka taa bɛn ne tɛ mankan nɔfɛ o ne mana mankan na i bɛ lamɛn ne mana mankan na ne b'i i bɛ lamɛn wa ne ko n'i mana mankan na ne b'i lamɛn Ana i ye yɛlɛma ko ne b'a kuma de fɛ Ana de ko don Zaidu ne to yen bɛ ne to yen i b'a dɔn bɛɛ ye balimatigi de ye o bɛ tiɲɛ balimamuso de ye Zaidu de i ka nin hinɛ tɛ kuma ninnu tɛna foyi de ɲɛ an ko taa ba ye an ka taa soba ye kara kan bɛ Ana Zaidu de kuma foyi de tɛna foyi an ne bɛna taa maa ka minɛ ɲini ka d'a ma maa ka ne jɔ n bɛna min f'i ka ayi ne t'i lamɛn sa Kara n'i bɛ muso fɛ a tɛ kɛ tan ni ne m'a kɛ tan e fɛnɛ y'a kɛ cogo di denni ka di ye ne balima de don ne tɛ se k'a fɔ an bɛ ala deli cɛ ɲuman de ka bɔ a kɔ a bɛ se ka taa cɛla la cogo min ka da an ka ko gɛlɛya n'an ka situation kan o ye tiɲɛ n'i siɲɛ fila ye n b'a jate minɛ k'a fɔ i ka ko ka di n dɔgɔnin kuma dɔ bɛ yen n tɛ se k'o f'a ɲɛna n'i bɛ muso fɛ an kana ɲɔgɔn dɔgɔnin tiɲɛ an bɛɛ ye balimatigi de hali ni balimamuso t'e bolo i tɛnɛmuso ye balimaw ye se i ka ko kɛ bonya ye i ka muso furu i k'a ladon ne ka juguya in kun tɛ e kan a kun tɛ n dɔgɔnin kan a kun bɛ an ka degun de kan ni hadamaden i ka ko kɛta dɔn a ka kan i kan ka dɔn i kan ka min kɛ ne tɛna n si kɛ bugɔli la o ne tɛna to a kɔ yaala la ne de taara sɔrɔ sisan an ka musokɔrɔba binnen don k'a sabu kɛ Ana ye Ana min tun tolen don a kɔrɔ n'a ɲɛ Ana ye n'a da ye Ana ye i yɛrɛ bila ni place la i k'a lajɛ kuma min fɔ tiɲɛ la i t'o mana ma ko fɔ Ana mun kɛra e ni jaabi ne tɛ Zaidu de ni ne taara yɔrɔ o yɔrɔ Zaidu bɛ ne kɔ ka yala Zaidu bɛ ko ka yala mun ye ni Zaidu se ɲɔgɔn ma tuguni sa ne tɛ foyi de kɛ Zaidu la ne tɛ foyi kɛ Zaidu Zaidu bɛ i n'a fɔ ni jugu de don wa ne t'a dɔn Zaidu bɛ ne kɔ ka yala don o don Ana e jugu tɛ Zaidu ye sa e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ hadamaden bɛ kɔrɔya n'i fa n'i ba ye mais i tɛ se ka kɔrɔ n'i kɔrɔ ye ko yana ma o tɛ sa Zaidu yɛrɛ de bɛ ka ne tɔɔrɔ a bɛ ka ne tɔɔrɔ yɛrɛ de Ana n'a fana m'a lajɛ k'aw ɲɛ jɔ ne la dɔɔnin de Zaidu mun fana ni yana se ɲɔgɔn ma tuguni sa mais Zaidu t'a yɛrɛ dɔn koyi Zaidu t'a yɛrɛ n'aw kulusi fara fana wa y'o fini faralen de b'a la Ana o fini fara faralen o de se b'a ye sa Ana e fana ka kuma sugu dɔw fɔli dabila sa hadamaden e de y'o ye n'i kɔrɔkɛ bɛ kɛlɛ la a t'aw miiri ne yɛrɛ ma ten sa Zaidu bɛ ne tɔɔrɔ yɛrɛ de Ala aw yɛrɛ bɛ ɲini ka diɲɛlatigɛ bɛɛ nege bɔ ne la n'a fɔra k'aw fila dɔrɔn de bɛ ne bolo aw fana ɲɛ tana ye ɲɔgɔn ye tuguni ne bɛ mun de kɛ ma i bɛ yafa n ma i b'a dɔn n'ala ye ni mɔgɔ min bɔ kɔnɔwolo kelen na i n'o de ye kelen ye ne bɛ mun juguman ta k'a na sɛgɛrɛ ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu aw ka bɛnbaliya la Ana k'a ɲini ka ne kun kilenna dɔn balimaya mɔgɔ mɔgɔ ye balima dusu kasi ala t'i dusu kasi ala b'i dusu kasi o diyagoya de ne tɛ k'an na dusu kasi e bɛ ala dɔn e bɛ ala dɔn ma i tɛ fɛ ka ala ko kuma bɔ Ana i kuma fɔ cogo dɔ i filan tɛ dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye jatigɛ kuliba don i kan na ɲɛnafin ma fara wa a bɛ se ni hinɛ tɛ kuma ninnu na cogo min na ma fo Zaidu ɲɛna kɛ ninnu kuma banna koyi ninnu ko ninnu banna koyi Ana k'a lajɛ k'an faamu hadamaden i bɛ hinɛ kɔnɔ wagati min i bɛ hinɛ ko de kɛ i bɛ dɛsɛ kɔnɔ wagati min dɛsɛ k'o kɛ hadamaden bolo ma se yɔrɔ min kan'a sama ka se kuma ne bɔ ne b'a sɔrɔ Ana ni kamalen dɔ de jɔlen don kamalenin ne tun bɛ k'a dogo e la de ne bɛ Ana ci o dɔrɔn Zaidu Zaidu tɛ sabali kana nkalon na dɛ ma e b'a dɔn ne tɛ sɔn olu ma Ana e fana bɛna ne sigilen bolo bɔ n da kɔrɔ yan ma tiɲɛ tɛ sa Zaidu tiɲɛ fɔ e n'ala cɛ ye ne ma e n'ala cɛ ye ne Ana i b'a to n ka kuma kɛ yan kana na nkalon da ne na dɔrɔn n'o de f'i ye ko mɔgɔ bɛ muso ba de lajɛ ka sɔrɔ k'a furu e ni ala cɛ n tɛ ba kelen ka saga wolo e musokɔrɔba i ma k'e ba ye
denba ɲuman e ni kuranɛ k'a tila k'a ye ko an dɔgɔnin de bɛ pɔlɔn na cɛw nɔfɛ ne gɛrɛla kamalennin na k'a fɔ a ɲɛna a k'a furu o lafiya ka bon an bɛɛ kan ne dɔgɔnin de ye Ana ye ne tɛ se ka Ana mana kɛ cogo o cogo an ka se ka sigi ne kun ne y'a yira la dɔrɔn u ka sɛbɛ kɛ ni jɔ ka kare kɔnɔ lajɔ ni bonya t'a kɔnɔ bonya t'a kɔnɔ dɛ i ni muso jɔra kare kɔnɔ hali n'i y'a ladon bonya tɛ yen sutura tɛ yen danaya tɛ yen wa bɛn tɛ yen danaya yɛrɛ fan si tɛ yen bari hali n'a ye ni ba filan jɔlen o kare kelen kɔnɔna na a bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ ko i ye min fɔ ale k'i b'o ɲɔgɔn de f'u ye ne ko Ana ka sabali ɲɛnamaya kuntala ka sɔrɔ kojugu kamalennin a ka woro bɔ ne b'o dɔrɔn de kɔ walasa dɔ ka bɔ an ka degun na Ana tɛ degun y'anw kan dɛ nka n'a furula bi a bɛ kɛ dɔ ba de a sera dɛ ne bɛ ka kulonkɛ de kɛ dɔrɔn Ana k'i ma se i sera furu ye dɛ ne ka kɛlɛ kun filɛ ayi kun b'i ka kɛlɛ la yɛrɛ de parce que ne m'i cɛsiri Ana ka ko la ne tɛna se ka fɛn kɛ ne sigilen de bɛ so kɔnɔ yan nɔ ne tɛna se ka foyi den kelen kɛ Ana i ka kɛta yɛrɛ de kɛ nin ye i ka kɛta kɛ dɛ a kɛcogo ɲɛna yɛrɛ de e kana fɔ k'i bɛ dimi ne kɔrɔ koyi ne b'e yɛrɛ de ye i y'a faamu ne b'e yɛrɛ de ni ne ka kuma digirɛ i bɛ yafa n ma nka i k'a dɔn i ka ne ka hakilina ɲini k'a dɔn a lafiyaba de b'i kan i ka ɲɛnamaya la i y'a faamu i ma kojugu kɛ Ana ka kɛlɛ kuma bɛɛ a bɛ ne dɔgɔya a bɛ ne fɛ i b'a fɔ k'ale fila de ye ne Ana i ka mɔgɔ dɔgɔya ta tɛ dɛ ko ne bɛ to k'a minɛ ka d'i ma i ka mɔgɔ dɔgɔya ta tɛ dɛ n ko a kana s'i ma ka n'i bugɔ mais mun ye ko n'a ye kolankolon la k'a ti bɔ a la ne m'o fɔ a ye dɛ kamalennin wele ka na Ana ni sɛbɛkɛla don maa caman bɛ tugu i kɔ a bɛ jɔ mɔgɔ caman nɔfɛ kare kɔnɔna na olu tɛ sɛbɛkɛlaw ye koyi ma cɛni ye mɔgɔ ye ne ma koyi n ɲɛ t'a la a ye telefɔni kura yɛrɛ de di ne ma bi a bɛ i kɔni tigɛ maga n ka telefɔni na dɛ Ana nin dun ye ɲuman kɛ nin ye a telefɔni ka ɲi a ka ɲi nɔ a ye pisi bɛɛ k'a kɔnɔ ka di ne ma ko ne ka to ka weleli kɛ e yɛrɛ ko k'e ni Mariam famana an b'a wele nin na kɛ awɔ an b'a wele nin na mais i kare kɔnɔ joli in dabila ni di ne ma ne kan ka pisi de ɲini k'i k'a d'ale ma k'ale ka pisi don a kɔnɔ o fana ye tiɲɛ ye cɛni k'a ka telefɔni ne ma kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ n ka telefɔni d'ale ma k'ale ka pisi don o kɔnɔ e ko mana ale ayi sa a fɔ dɔrɔn ko n'i mago bɛ telefɔni na n'a minɛ i ka weleli kɛ o tɛ kojugu ye sa ne ka telefɔni na dɛ ma Ana ne bɛ taa ne ni dɔgɔnɔ an bɛ taa ayi Zɛdu n'i tɛ weleli k'a la ne fana tɛ weleli k'a la an k'a to a kelen ma ayi ni Zɛdu tɛ weleli kɛ ne tɛ weleli k'a la an k'a to a kelen bolo ɲaamɛ n bɛ to k'a d'a ma siɲɛ kelen dɔrɔn a b'a appel n'a mago sera ma a bɛ appel kɛ walima ne tɛ weleli k'a la Ana i hakili to maa la i kana to ka bɔ ka maa kelen fililen to so kɔnɔ yan nɔ e ko ne tun bɛ maa kɔrɔ yan nɔ e nana sɔrɔ maa binna kurun na yan nɔ fo ka di wa yalakɛla t'a ba su ye ma k'e binna wa ne wulila ko ne ye wele yan ka dɛsɛ Ana ne ko e ma hali n'i bɛ bɔ n ka bere gɛrɛ n na sa ne kun ɲinɛ n'o ko de ne wulila ko n bɛ don ɲɛgɛn na ma nin tɔgɔ ɲini an tɛ se ka juguma foyi fɔ Ana ma parce que a fa ɲana ne yɛrɛ nimisara yan o ye fasi wale la yan ne n tɛ fɛ k'i n'a ye dala mankan na dɛ a fa yɛrɛ gasi kama a to yen n'a ye hakili sɔrɔ don min na o de don a to yen nɔ ma n bɛ na awɔ so kɔnɔ awɔ Zɛdu dun ma kuma jugu fɔ kare kɔnɔ joli in tɛ laban a tɛ laban ne mana ko dan de don yan ne don an ka taa an ce Aba. Pari bila. Wudu bala iman ni dala. sabali an mago bɛ dutigi la Ayi fato dɔ y'a fɔ ne sigi kun ne no koyi. Diɲɛ ti foyi foyi a ti dun. Ko sa. Fato dɔ ma yamaruya di y'a faamu. sisan i b'a dɔn i bɛ min kɛ e bɛ don i b'a fɔ patɔrɔn ɲɛna ko mɔgɔ b'a Ko a ye ta ko. na yan fɛ karamɔgɔ awɔ taa ka na Mun ki patron? Wa. Ke fila bɛ yɔrɔ da la. Cɛ fila ne kɔ da la. bamakɔ a bɛ taa ni koyi Gardien lɛ. ayi garidiɲɛnw yɛrɛ bilama olu ta ka jugu ni sotigi yɛrɛ ta ye a kɔni n'i nana e min ye mago ɲinina i b'i bɛrɛ bɛn u ma a bɛ ko kɛ a bɛ tɛmɛ waaleykum salam an ce an b'a basi foyi tɛ yen an b'a O ye kaw kelen nɔfɛ. awɔ an kun mago b'i la A ka di. a ka di A ye don so kɔnɔ kɛ yan'a ka jɔ da la. Ayi na. Dɔgɔnɔ. Sɛyi ta kana d'u ma.
Nze kumo. Ni joni manga ina. Awo una na ku ma wana. Asumo. Alhamdulillah. Baasi tɛ a ma kɛ juguman ye an ye fɛn dɔ de ye i ka so fɛn min y'an diya hadamadenya taabolo la surtout an ka jamana in kɔnɔna la an degelen don min na n'i ye fɛn ye maa fɛ yen fɛn min y'i diya a ka kan i ka wuli ka s'a tigilamɔgɔ ma i n'a ka kuma fɔ cogoya la cogoya min n'a bɛ bɛn aw fila bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna la n denkɛ don sabula a fa ye n taama ɲɔgɔn ye a fa ye n jɛ ɲɔgɔn ye a sera n ma ko a ye muso ye i fɛ yan nɔ a ka d'a ye ka muso min ta suna ani farida la n bɛ wuli ka na furu kɔni o ye ala ka fɛn ye wa a ka di an bɛɛ lajɛlen ye furu in an bɛ laban o de fana la o kɔnɔna la n nana s'i ma k'a ɲɛf'i ɲɛna n'i ka yamaruya ye ni an bɛ se k'i denmuso sɔrɔ furu la donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn nin ye kuma min ye nin ye kuma barikama ye a fɔra k'an ka furu de kɛ ni furu waati sera an ka furu kosɛbɛ n'a wulila ka s'an ma yan k'a ye fɛn ye ne fɛ yan min diyara aw ye aw bɛ fɛ k'a ta furu la o ye ala ka latigɛ mais ne kɔni bɛ fɛ k'aw ɲininka min na denmuso fila de bɛ ne fɛ yan nka n t'a dɔn aw kan bɛ min kelen ma karamɔgɔ e bɛ min fɔ a tɔgɔ a tɔgɔ ana ana k'a tɔgɔ ye ana ana awɔ alhamdulilayi rabbil alamin o ye ala tanuba ye kosɛbɛ ana n b'a dɔn mɔgɔ min don denmisɛnnin ɲuman don wa a fana sabatilen don mɔgɔ sabatilen don nka ne bɛ se ka n da don a ka ko caman na mais a ba fana sigilen bɛ yan n bɛ fɛ ka o ɲininka donc Burkia i yɛrɛ bɔra ka kuma caman mɛn sisan awɔ n y'a bɛɛ mɛn voilà ko u nalen don ana nɔfɛ furu la u bɛ fɛ k'a ɲini furu la furu kɔni ye ala ka latigɛ ye ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ denmuso nɔfɛ furu la ni kulonkɛ tɛ fo furu donc an kan k'o bisimila ka ɲɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'i hakilina de dɔn sisan e hakilina yɛrɛ ye jumɛn ye nin ko nin na Saka hakilina tɛ ne la nin ko la o ne kɔni bɛ e de kɔ ne ni n ka denbaya bɛɛ ye e ta de ni e y'a bila yɔrɔ min na anw tɛ se ka tɛmɛ o kan hakilina foyi t'anw na n'o tɛ e yɛrɛ tɔgɔ ne ya n ye Burama awɔ jamu duman Kulubali Kulubali lakaw e sera i ka so e sera i ka so problème ye min ye komi ana yɛrɛ bɔra donc ni ana nana furu kɔni ye ala ka latigɛ ye nka n'a jara furu ɲɔgɔn fila fɛnɛ ye donc n'a nana n b'a fɛnɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ a ka d'a ye donc n'a a kɛra cogo min na an bɛ numéro échanger an bɛ discuter an ni ɲɔgɔn cɛ n'ala ma basi ni ala sɔnna ma min b'a nɔfɛ o tɔgɔ a tɔgɔ ye karamɔgɔ awɔ problème t'a la n y'a faamuya foyi t'a la o diyara n ye ni ala sɔnna ma i y'a fɔ cogoya min na ni denmuso kumana i tɛna an na kunnafoniya n'ala sɔnna a tɔ kan ka taa sira min fɛ an tɛna t'o fɛ ayi bi bɛɛ n b'aw la kunnafoniya n'ala sɔnna n'a nana dɔrɔn an bɛ kuma n'a ko ko min n b'o ɲɛfɔ aw ye inshallah ni cɛ kɔni ni denmuso fila bɛ du kɔnɔ cɛ nana k'a bɛna kelen ɲini furu la n'a y'a sɔrɔ o bɔra min bɛ du kɔnɔ o de kan ka d'a ma a ka furu wallahi ni denmuso y'a fɔ cɛ ɲɛna k'a b'a fɛ furu la n'i ma pɔsɔn k'i kɔnɔ k'i fɔ i ka fɔ maa non basi t'i la ayi basi t'i la tile t'e kan i tɛ sigi
Ah, lagi nak awak nak buat ni yɛrɛ kun ye n ka docteur dɔ filɛ fɛn na dugu kɔnɔ voilà n kun passera ale fɛ yen donc n y'i ka ɲɛko kuma fɔ a ye bon a ko kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la yen donc a bɛ ɲɛ lajɛ problème min b'a la fɛn min b'a la a ko ne ko ne ma k'a ka ca ala fɛ ɲɛ nin bɛ se ka dayɛlɛ n'ala sɔnna ma docteur min a ye kalan kɛ yɔrɔ caman na a ye yɔrɔ caman kalan kɛ donc n'u ko ko min o bɛ kɛ quoi inchallah n'ala sɔnna ma ɲɛ nin kɔni ne ma fɔ ala yɛlɛma foyi ɲɛ nin bɛ dayɛlɛ n'ala sɔnna inchallah yɛrɛ ni cɛ in baraji dinɛ tɛ ayi n tɛ foyi a ye nin foli bɔ dɛ bɛɛ tɛ se ka nin kɛ mɔgɔ ye bi an filɛ wagati min na dɛ a bɛɛ b'a la bɛɛ an tile nse an tile ana ça va ne y'a fɔ i ka dogo yalaba in na ana n taara n terimuso dɔ bɛ kari kɔfɛ an taara ɲɔgɔn ayisa yalaba in man di ne ma e tigi fɔ kana kuma dɔw la aw fana bɛ segin min ko denmisɛnninw t'a kun ni kuma bɛɛ b'i sen kan o fana cɛ man ɲi dɛ ana i bɛ dɔɔnin fana bɔ yala la i b'a dɔn mɔgɔ t'ale kɔrɔ ale tɛ voilà ana ne yɛrɛ kun mago b'e la ne yɛrɛ kun mago b'i la i bɔlen mɔgɔ fɔri ko yan n t'a dɔn n'i bɛ karamɔgɔ dɔn i b'a dɔn a ka cidenw bɔra yan k'u bɛ fɛ k'u k'i ɲini furu la ne kɔni bolo furu kɔni ka fisa ni kulonkɛ ye cɛ o cɛ bɛ furu ta k'a ɲɛsin ma o b'a sɔrɔ fɛn ko de b'a kɔnɔ mais n'i ye furu kɔni fɛnɛ kɛtɔ ye f'a ka diya furuden fila bɛɛ lajɛlen ye o de kama n ko n ma n k'a to fɔlɔ n b'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ furu in ka di i yɛrɛ ye donc an b'a ko labɛn u bɛna an b'u sira labila u ye u bɛna ne ka woro ye donc n'a man di i ye fɛnɛ i b'o fɔ n'an b'a ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la an b'a ɲɛɲini ten. i tɔnɔ n'i ka kuma min tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ karamɔgɔ dɔn n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ a bɛ wagati jan ma tiɲɛ yɛrɛ la furu ka di ne ye. furu ka di ye o alhamdulilayi nka ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna diɲɛ tɛ to bolo kelen ma dɛ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔninfin i kɛra cogo cogo i y'i yɛrɛ de n'i y'i yɛrɛ bonya mɔgɔw fana b'i bonya mais n'i y'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔw b'i dɔgɔya dɛ aw bɛ kulonkɛw dabila surtout ni cɛ bɔr'i nɔfɛ o y'i tatɔ de mɔni wɛrɛ kɔnɔ min ni dɔnni tɛ kelen tuguni cɛlasigi tɛ dala kuma ye dɛ cɛlasigi ye fɛnba de mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye furu ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ furu barika sɔrɔ muso tɛ kɛ foyi ye furu yɔrɔ ɲuman ko kɔ muso denw tɛ kɛ foyi ye muso yɛrɛ kɔ i y'a mɛn den kɛra minisiriba ye o den kɛra nin o den fɛnɛ ta o furumuso de muɲuna fɔlɔ ni ba ma muɲu den tɛ sɛfan ci dɛ n kɔni bɛ min f'i ɲɛna ni i tun bɛ kulonkɛ fɛn o fɛn kɛ i tun bɛ bɔli fɛn o fɛn kɛ i bɛ dɔ bɔ a la ni mɔgɔ nan'i nɔfɛ ta o fana bɛ mɔgɔ de bila k'i jateminɛ i ka ko kɛtaw lajɛ n'a sɔrɔ a ka ɲi walima a ma ɲi i ye n faamu. n'i ye kuma mɛn ka basi tɛ. problème t'a la ne bɛ tila ka ci las'u ma donc k'o tɔ kan ka kɛ cogo min na n b'i labɔ a bɛɛ kalama n'ala sɔnna. maa ne bɛna sɔn wa. awɔ taa sɔn. Hali bi an bɛ de fɔ. denmisɛnninw filɛ nin ye o tɛ furu nafa dɔn u fɛ n'a fɔra dɔrɔn ko n bɛ furu dɔrɔn o y'a bɛɛ bannen ye alors que diɲɛlatigɛ kow ka ca kow ka ca nka an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ furu ye ala k'u kan bɛn ya Rabbi ala kana nafili don u ni ɲɔgɔn cɛ ala k'u den fɔlɔ kɛ naani ye. Fantaya esamu, jombeni samu, kobe samu, setigi esamu, jombeni samu, oye samu.
sabu ojo ye sabu oh la la eta ye sabu kobe sabu fama ye sabu jomeni sabu ye sabu o Fantaya ye sabu jomeni sabu kobe sabu setigi ye sabu jomeni sabu ye sabu jamanye moya ye sabu jomeni sabu ye sabu jamanye moya ye sabu jomeni sabu ojo ye sabu oh la la eta ye sabu the farmer alamane ke jamanye mo ke jandu sabu farmer ya ai watine ga hina du de no the farmer alamane ke tevite ke jandu wali de no o devite ai watine ga hina Salut. Amatam. Amatam ku fe. Nega durgo tuli. Nera tuna nasi maka kuma fi. Baraka da kan ala ko ce masa ga sala. Salut. Itu ba ta ku fe. Wallahi nega war mizani ya fara. Wallahi ala na kira don kama nega jundira wala ya. Ni ko ya se. Ditengen. Kumi nga ora da tu maga ta tu gono min tala yaw war bere tem bien men si ke menani me modi ma ibitim ko ga orde ni jara ko sebe ye den chamani suta ni nya joro ke ban yam ni jara ala ki sara ala kan suta ni ala ko suta ini cey ni baraji ala kana taro la ngolo ni ngara ye den ngani ni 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 ko jadi masa ko be juru ala ka selam amina era ini cey ni baraji o Fantaya ye sabu jomeni sabu kobe sabu setigi ye sabu jomeni sabu ye sabu jamanye moya ye sabu jomeni sabu ojo ye sabu oh la la eta ye sabu the farmer alamane ke jamanye mo ke jandu sabu farmer ya ai watine ga hina du de no the farmer alamane ke tevite ke jandu wali de no sabu jomeni sabu kobe sabu setigi ye sabu jomeni sabu ye sabu jamanye moya ye sabu jomeni sabu ojo ye sabu oh la la eta ye sabu afani an segene kana ya tu dani da kante armadi am kila ka boni bela ka lafiya kuma gemma ne a fa onyana kan to yan fa ba no ma amina si kile ni sanji ulangi ame tu ichugini ama fina ko sheba ki fen bugi ge ka din gura am bare du abna am nige ka bla ko jumela ale minyete kula yo so ranga sigi kana uri amma here ma eta nyini ga do ya igo kan na ka boku mina do be jan yele an woni mi ko ne ko fen fa bageti ngani te bachi gele ay che nganta nyini we fo wanche ay ne be bara yoro do lubi siraba gloni projet baroke ebe taka tanga bara ko kuma foi mo site sababu bofando abe doge ana ibi akile to mala mena yame ikana uri ka boma korole yoro ne sinta dori sinta iba baraka soro do no goy yame ya na mesa ana mo wasito denda ala ga din masagi ana to ala ka sira jaha ala gi segini ki wara duma ya maya ma ne kon ko mi dan ko ngato la fela fa ori kun daga de ne fena na ko ya an mi to la fiya
Anke. Nse. So. Rasula. Ana la. Ah? Ana awo abeno. Tinya ma weda. Isi gidona atara chila bina sa. Ai sana isi sa. Abina sisa. Awa bina sa atara chila karibu. Ipalele. Merci. Bom. Bom. Mea. Vou café cara agora na hora. Awe amena. Amena. Gira mtu wasiga wadala. Suba mtu atantalia roho bori. Uwemi. Wala. Ambe yoro geleno. Gira masigar. Ni wesi kinti takana. Aire, abina sansa walai. Atoma jambli. Abina san. Ndara fumi? Antara yanno. Transi nyongo fechi abina san. Eu gira masigar me. Bon, avant c'est 23h man. 23h. Neba. Agora tu. Aí isso. Oh, nega, Kana possible de. Neba, me tagan. Amna fa ita kan medicine ade. Ai nya famia me mena ni ana na kone bora. Ai sa ai ne ba mena sa. Ai sa na kone fora ko. Aka meta. Kana kono sa. Ai sa bo mena. Nera de mulala, nek mulala fiale fait quoi? Oui, tout ça. Even dem so mami do. Bien sûr, mais mami do. Ah non, mami kelo no kale sir dana yere ko wala. Non, ai abgan se tolma non, je ne sais plus quoi faire quoi. Mais on sait non. Aga bago ni ta. Tout le temps mami be ba. Ere de nodo ni afinyana. Afele sega la motinto. E kelen te sega mami nabo. Kuma be kuma la mami te sega fi. Chewagal. Ouais bon, ça c'est vrai mais faut no fene be faut tu robo là quoi. Mami do. Ere be se ko don ko dai. Mais chere la, e fele mi sega kuma mami te. Mais anni e kuma na ta kile ga kuma mi. No mara mami te. Ate sega email. E afani, ate sega email. Problem mi ma dala, we ma discipline ate sega for e. Ne afinyana cheno dino be ina bate mesula me oti balikite muso werata wala saki dina do chewagal mais toi même tu sais tout déjà et bien la situation de kala cha situation no le olutu ibaro ala kani so iki yera je kwa ibaro enne petrol chewagal non mo kala mais elle ne blague c'est ça et muso furu o de la ne yera ta et puis au wakati fene demsena ku me mola mais bibi na ira nyebe ko situation na imo ko be muso be ni no ita ou bien donc ça si je comprends bien ni ne nkambo e no fait tu es d'accord avec moi sera fola e bo ni ne roja il fait les bananes ni wa mena ere kuma do e ka ko kunga ne ga se tigere na toi même tu le fais oh mais e nana ne to position na do ka singa balika ne blate ka tunu c'est ça ibaro nge soko re ba ne ma fenya na ibaro mariage ko kuma mi fere ko fora ngalo no wale nyene ne kuza meke ore ko ore la ne fene sina ki ibla don ka fenke quoi mais ala yere na ke o koma ke ko se la maibo donc o manyara bo chere na ne fe bibi na mero mina ala ga nga nyon chi ko lo kala iwo nkadini apana ore na ga akadini fu iga kene
furu ɲɔgɔn ye mais de toute façon a bɛ dépend yɛrɛ de la n'a ka di yɛrɛ donc sini bɛɛ ne bɛ mɔgɔw bila ka t'i fɛ yen donc an b'a solution ɲini a ko ne fana ma inconvénient foyi y'a la wallahi yala hali n'a ka di hali su in na n'i ye jeliba bila ka taa problème foyi t'a la ok problème t'a la non a kɛra fanga ye dɛ wallahi a kɛra o ye i tununa pepepepepe jagoya ye e fana hali i tɛ mɔgɔ wele tuma dɔw la whatsapp ko in na i tɛ maloya b'i kunna i ka bɔgɔnin dɔw ci ma bon e yɛrɛ b'a dɔn e kun ye ne bila position min na ne tun tɛ se k'a fɔ ko n bɛ fɛn dɔw kɛ mais cɛ fana dusu man ka bɔ i ye sira de labila sisan donc je peux faire maintenant cɛ fana dusu man ka bɔ tan dɛ ouais ça c'est vrai a kɛra fanga ye i ma dɔn a famana de ɲɔgɔn na wa k'i sigi plein l'air la tan ka siraw lajɛ i b'a dɔn min bɛ yan nka pose kelen ta nin ko in na nin ye souvenir ba de non nin ye souvenir de n'ala sɔnna ma mariage carte an bɛ nin image de bila parce que image in ça va i bɛ tila i b'a ci ma problème foyi t'a la ne yɛrɛ n bɛ taa n ka mobili bila fɛn na fɔlɔ n yɛrɛ bɛ mobili ko dɔ labɔ o bɛ ka fɛn kɛ n b'a dɔn ni mobili kɔrɔlen man di ye ouais sinon ni kɔrɔlen bɛ nin d'i ma bon on sait jamais ayi bon a b'i ka course kɛta bɔ yanni a mariage ka kɛ ni mariage kɛra n b'a falen problème foyi t'a la parce que n ka mobili dɔ kan ka na sini donc n'o nana dɔrɔn n bɛ nin f'i ye bi d'accord et Allah an ka taa an senna yala dɛ an bɛ taa yan fɛ Famaya esabu jomeni moye sabu moya esabu jomeni esabu Fama alamani ke jamanye mo ke jandu samuna ko be sabu fama ya esabu jomeni munye sabu o fantanya esabu jomeni sabu ko be sabu setigi ya esabu jomeni sabu munye sabu jamanye mo ya ojo yes, I will. Oui. Bonjour. Ah, ça va? Et ça va, madame? Et bi-programme. Tu as 10 réunions. Et les 2 réunions, c'est après-midi. D'accord. C'est le programme de la journée. D'accord. Tu peux t'asseoir s'il te plaît. 15 guerres. Ah oui. Et ça dit? Ici. Comment on m'a mené quoi? Ah, il est en radio. Voilà, oui. Pour nous, nous te sais attendre ta personne. Tu sais, un ami d'enfance de l'éveil. Allez, tu es invité quoi. Donc, tu m'as revenu pour la voilà pourquoi il y a ta radio là donné. On est à quel? Il va donc Mimi. J'ai te donné pas. Oui, Ni ami d'enfance li. Ni na tu me relation na de pas me fondamental là. Dem sena la ni nga che ni nga musui. Papa na. Ah, ni sumo na ko fuka ne di fula. Ne cousin no. Ore na ne na ko ba. ah, Ne fana alam ne mo meta ko fula. Donc ale fana après quand fana bi muso fo. Ay muso mi fo. Ore na dengale ngolo adama. Allah akibar. Forma se ganya fo divorce ke. et Allah. Bine mata furula. Ale fana fleni divorce kera. Ambe ga vibla retard la. Wow. Donc demsoni ne fana be ga fa kara la sisa ko fo ba. Et Allah. Wallahi abika ka susi nya fana nya na be nga kas. Che. Donc ne fana a proposé elle te fena, ne elle te fena. Anu ka di nyogo indusha. Donc maman kono nyogo sumana. Ah, et si je peux me permettre, sans vous offenser, je pense que ni au lieu qu'il y a autre chose c'est ce que je lui ai dit aussi parce que il te sait qu'à tout tantôt amena na tomu na tantôt voilà ma be ale na ka susu nya fone ne be la lenya di chela no na kana da ma ko mi
ça va pas changer grand chose dans la situation. Ah, vraiment. Donc, donc Dieu faisant bien les choses, oui. Et voilà, félicitations, oui, à Madame Ouignana. Merci beaucoup. Oui, non, félicitations. Merci. À la raton. Donc, quand on a eu un mariage, donc les flyers, wow, bravo. Non, Ouignana. Non, il y a un délai, Madame. D'accord. Merci beaucoup. Vraiment, ça me fait plaisir. Merci beaucoup. C'est une bonne nouvelle. Merci. C'est gentil. Au fait, il y a quoi et quoi aujourd'hui? Au fait, courrier, il est pour si vous voulez. Kokun kai minge kaka ke ala na kira kama akatani mo ko courrier jona na fara i mo la semaine kono ale be tana e mo soro bara jigina courrier te se ka traiter à temps avec un problème ka de la erreur de kaka tan déposer jona. D'accord. OK, merci madame. Pas de quoi. Si, non on y a la erreur. Félicitations. Merci. On fi mi tala ala fene ba tala koy wallahi ala dangan ke si on y a la koy vraiment vraiment Oui, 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 entrez. Nebo, ibi na mune nyine, ni ma fay da baratia. Madatu, iya na tuwa kishima. Ma fi iya baratia. Neba, bidende. Neba, ndo konne be. Nya kli fly amaga shifina. Nya ma kise ken. Bi de munte fly ken meneka. Ere no olim na mubara ni kesa. Nere biga merul la ni patron ni reita. Au moins na sori. OK, parce que ça ma place les gens ma ere bile. Na se ga bara dima, abu fawon. Ba ko fen na gelene. Ini saya tahu jadi le aneh orang tu si soal bekai. Orang lah jadi lu kaya orang semua tiba bukai. Hei. Voilà. Donc c'est là, à table de cours. Oui. Et voilà, les tiens mon frère. Il nous donne Zay, papa Zay. OK. Ici. C'est ça. Oui, il est mon frère. Isi apa? Kami jangan Firman. Latihan juga sama masih ketemu apa? Ambil esok dan aku bingung ini sih ambar aku lah. Ini di dua ekor ani kami asal itu bisnis so. Betul ini kalau sama saya tambah ini pun dari betul itu. Bon, nanti saya akan mencoba mais ini ici à la bonne monde. Mais c'est la finale, on met la cam sur le. Mais comme il m'a dit, allez pour nous donner un peu. Mais va sur le côté d'avoir travaillé le lien là, et là il y a quoi. Voilà. Mais là oui, là on a échangé.
akagale miss ba so ni te me ka je so la no so la fana ka no chi na ma allô oui ça va ça va elle m'a dit on quand tu m'as dit oui après le téléphone aku ni sudah kira di bawah masa. Nemo, ini saya dulu. Tahu. Voilà, en fait, après les gars bureau de là, quand les bureaux j'ai les filles. Effectivement, elle a obtenu les fonds bien avoir. Donc, si ça, nous on est là embauché. Elle a pas là, il y a autre chose sur le gagner, le pouvoir, le pouvoir qui est à Bainta. Bon, elle est là, clap, mais clap à Sina et la fille. Vraiment, il a série, il a fait. Voilà, il y a comment pour la pour que amano kwa ibara ka bari ni ka sura jati la tila kuma cha ok ala mo ko ni do techi d'accord ok merci kana ko fe ni ko fe c'era la mia embauche parce que il comment il faut comment il est dans ma ai ne fa te ya ni betu ni busu so ka fo ko afanta ya na kama mo ko bala jango ka se ba ya fa ne nyeti amano ne bi embauche mais ba ni fe fe busu ni ya o bla ka ko isa ka fe ako busu ni ne bi da ke no mo be ke encore dessus là, ça va se dire à ta fille. Ne pas lui dire à la festival. Jamais. Mais là, dans les chansons. Para mí, seguir que pase, nada más no y modo falta de uma para um nada. E aí já ni não é muito bom não é muito para só. Isso é para a assim não tá ini sonja bari ni fu ya rabbi amma ina do fu bila ala ta kasi joro man ni ya ko ni fu ngadi ala ta ni sa ta kambe ala ta fu jara ko so ni jara ko be samu fama ya samu jomenis ni samu o fantanya samu jomenis ko be samu setigi ya samu